an balima Mali kunnafoni TV minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna aw bisimila aw ka émission kan an ka émission bɛna daminɛ an b'a fɔ ma qui êtes-vous a bɛ ka présenter aw balimamuso min fɛ n'o ye Aïcha Sanogo an balimakɛ min b'an bolo bi an ka plateau kan ale ye réalisateur ye cinéma la radio la ani télé la mɔgɔba don mɔgɔ dɔnnen don mais bamananw ɲuman na ko mɔgɔ ka ɲi i yɛrɛ de da kɔnɔ an b'a to a yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna balimakɛ i ni sɔgɔma i bisimila an ka kɛnɛ kan i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu f'an ɲɛna fɔlɔ yan'an ka baara daminɛ. Ok, m'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na k'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen bisimila. Kulo b'i la. An b'u fɔ kɔ kan an tɛ taa olu kɔ n'i y'a ye bi bi in na an bɛ ka film fɛn nin kɛ olu sababu de don an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɔ. Ne tɔgɔ Yuba Ɲamele ne ye réalisateur ye n ye scénariste n ye mise en scène ye metteur en scène je suis chef de troupe aussi n ye chef de troupe fɛnɛ Canal Faya. D'accord. Yuba Ɲamele, merci et bienvenue. Merci. Yan'an ka taa ɲɛfɛ Yuba Ɲamele yɛrɛ ye jɔn ye? Ok, n balimamuso diyara n ye Yuba ye banaga ye ne sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamakɔrɔ Sugukura yɔrɔ la n fadugu ye Bana Kɔkun. Ɲamelelakaw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Kɔkun. Bana Kɔkun ka taa sira jumɛn fɛ? Ka taa Buguni kɛrɛfɛ. D'accord. Buguni kɛrɛfɛ. An ye Kɔkun 12 de dugu 12 sabula an nana an bɛ Kayi fɔlɔ an y'an tagama ka taa Bana an ye Bana tu tigɛ an jɛla ka tɔgɔ da la ka kɛ Bana bi bi in na n'i taara Bana Ɲamele b'a taa fɔ ye Ɲamele bɛ se ka dugukolo ta ka d'i ma Bana kɔnɔ fɛnɛ. Ok, Yuba faamuyali sɔrɔ olu la. Yuba an bɛ se k'a dɔn e donna baara in kɔnɔ cogo di? Ok, ne donna baara in kɔnɔ diɲɛlatigɛ ye sababu de ye sababu fɔ alijinɛ kɔnɔ an balimamuso dɔ bɛ bi bi in na a tɔgɔ Awa Sidibe don min na ne dɛsɛra examen la n y'a fɔ cogo min na n taara Bana n taara examen ɲini an ka village la o kuma mɛnna o tun ye DEF de ye n taara DEF ɲini Bana ye o DEF kɔnɔna na ni balimamuso dɔ ye ɲɔgɔn ye vraiment adamadenya b'a fɛ yen a ye ne k'a dɔgɔnin i n'a fɔ a wolo dɔgɔnin o ye Bana commandant muso ye ko Awa ni Awa nana don ɲɔgɔn na o temps kɔnɔ na Awa ye ka to ma ko a fa bɛ yen k'a fa bɛ film bɔ ni fɛn nin kɛ i y'a fɔ ko minnu ye sanujɛ ni fɛn nin kɛ vraiment a kun ka di ne ni cɛkɔrɔba in ka ɲɔgɔn ye mais ne gɛrɛla Awa la ne tun t'a dɔn k'a denmuso ye Awa ye a den fɔlɔ de Awa ye Awa o kuma fɔ ne ye o temps kɔnɔ na Awa don min na n'a taara Bamakɔ k'a bɛ n wele k'ale yɛrɛ bɛ Bakɔ Jikɔrɔni ne yɛrɛ y'a fɔ Awa ɲɛna ko ne yɛrɛ sigilen don Ɲamakɔrɔ don min na n taara n tilala examen la n seginna na Ɲamakɔrɔ kalo kelen kalo fila ne yɛrɛ kun ɲɛna Awa tɛna ne wele tuguni dɛ Awa ye ne wele ko ne ka na sisan ko k'a mago bɛ ne na ne nana ka taa Bubaga Sidibe fɛ don min na o y'a sɔrɔ ne ni cɛkɔrɔba in ma deli ka ɲɔgɔn ye ne ni Bubaga Sidibe nana an y'an sigi an masala Bubaga Sidibe ko problème foyi t'a la ko ne ɲɛ bɛ la cogo min na k'a kɛra cogo courage fitinin bɛ e la ne nacogo filɛ nin ye réalisation kɔnɔ a ye dɔnniya fitinin dɔ ta k'a di ne ma o dɔnniya fitinin o kɛra ne bolo dɔnniya belebeleba ye sabula ni y'a ye ne bɛ ka film caman kɛ tan tɔ grâce à lui an yɛrɛ ɲɛ b'i ka baarakɛlaw caman na vraiment m'a fo Awa fo an ka foli b'a wa ye an ka foli bɛ Bubakari Sidibe fɛnɛ k'u ka foli belebeleba b'an ka kɛnɛ kan vraiment m'a fɔ nin waati in na n bɛ Bubakari Sidibe yɛrɛ fo Bakɔ Jikɔrɔni a tɔgɔ la k'a Sidibe sabula parce que ne bɛnkɛla filaw ye. D'accord, an bɛ taa ɲɛfɛ. Ok. Yuba e bɛ se ka fɔ an ɲɛna i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ baara in kɔnɔ ani i ye nafa minnu sɔrɔ a kɔnɔ mais i bɛ taa ni gɛlɛya sira ye fɔlɔ b'o ɲɛfɔ an ɲɛna pɛrɛ k'a ɲɛfɔ an ɲɛna i ye nafa minnu sɔrɔ baara in na. Gɛlɛya réalisateur gɛlɛya a tɛ compter ka ban yɛrɛ hali bi bi in na ne filɛ ne bɛ gɛlɛya kɔnɔ réalisation na n'i y'i ka film fɛngɛ k'i b'a fɛngɛ hali waritigiw t'a fɔ k'u b'a fɛngɛ fo n'i tɔgɔ bɔra don min na n'u ɲɛ b'i ka film ba dɔ bɔlen la tantɔ o ɲɛ b'i ka film dɔ ye nafa sɔrɔ a ye buzz créer waritigi dɔ b'a fɔ dɔrɔn ko vraiment ne bɛ fɛ ka nin film kɛ ne ye n'a ko i bɛ fɛ ka nin film kɛ ne ye i bɛ somme dɔ fɔ hali bɛ se k'a fɔ
ko 20 millions ou 30 millions ou 40 millions ou 100 millions fa be presse ko dima sabula nya bi ga film biliba do la ma fo me miriji nkaramo ga kuma la bo ga sibe ga kuma la bo ga sibe ko watum na le realisation fenge al mo ko sigun ta le laje me bibina atote mali kono ya ali mali kokan wala o jumene o chesiri ni fenge ni vraiment gela anta konti ka ban bara kono ni bara kanu bila iba teni quoi ibe gela teni même ne mo ne te fika gela ay aisa non ite tanyo o kuma na albine yare be gela kono mais ala ka ke yeso ala bina ni sababu doye d'accord amiga ala ka sababu ma kono ala ka sababu manda amina rabbi ye na fam surala bon ni mesra alhamdulillah fo alhamdulillah barkada parce que watum na me do kono nte muto la mesina mais bibi na ngala muto la ani te fini nyama yere do bibi na me fini nyama do na aw so bu en kan bogo wi bibi na ne ali nte credu fenge do be credu ci ma fo wa kele wa flan o be bil ba fene ani vraiment mega so do fene jo ya olu be anafama do fene no nafa bilibili wala olu be anafama ani ni bamso mo be fen dola o be soro mbolo modi bamso mo sono fo lu sigunte soro ayuba makuma demba yako yoga madame te ou bien asa wala nga fen fle amana wala abo ama muso ta folo mais amiga nye kala kala di amiga nye kala kala na muso do soro okay wala mu anga baraka nube mu dusuna mu te keleya amo wala parce que enfant bare muso tiere la wala ka bare manon wala 100% na mo soro mbi fam 100% na kemesara ni ya tagaraje bi kono don be muso de keleno le woche kan ba wala ya kuma da muso tsama bi go telefon na fona do ta boni ni ma be ni muso dusu ma do muta kun benan be male fo ta futu fina be ta to kuma do be tatini okay nena la men ba be famia soro la ay bay bisika film do fanya na iga barakele be film mun kono okay bibi na nye film mpenge lajiga du nyoke kabola kana John Besini dona nyo fenege parce que lajiga du ni miri intermuso do la film yera solo lo kono na sabela sinama no parce que o era mununa folo mununa ya waso chete fena chega bara chena foro ya munu fo chena na bara soro bara kura do soro waru chala tarateri kuna la teru kato mo no kaka musuflanata akono kaleba folo le nyini beto kere ay folo nyina ka kadne me fika fitin taga fareka wala sa igasi iburu ga sika lafia akoko te basio me do ke ka ben mo furu dusu be mu dusu na furu kanu be muna iga benwe bo ayo musuflanata fene na ka buru tasma fene wo ka le fene nyatene muso fala bo chef na si cha jorofo so no nya ni ifula na grâce à lui sino yunte na wi bo anya bara chebe folo fanfe atara soma ge fene na fura dam bo soma ge na le fura dam do pop chaere yer mala ge flana tay imakuya bo o bela muso folo ba munu ka sabali bo soro accident ta soma ge ko ala jo ka faga kabo du kono pour que cheka ka detay ale sa no go ka du kono imako na da bo ala ta labla chena e poison du no dom na beta ya fa e poison du worom na do ya ta ka na do solo bo docteur fene de folen tassa ka kolon tike ko asara docteur ke ne folen ta ka marafi fo ala na fo sans flash sans be docteur ke biga muso imbalo muso na le na akara ko ngolo wule forola o ala ka ke ya fa bo film na go film gara irarte la a film gara irarte la parce que sabula ne termuso ko folo wala to ne film in taga dala ya ka ide bo ale fan fe ide nanatin wala ide original nanatin to dara nyo fe no asura ka ke ko lajiga du bo nyo film fe ne ke kana se John Besini don o site sindone ame bido mete sindore sinba ala wulo o ide nana otugula o ide ko remuye na men make bi anga medicine na pa sin de laban wa e juma ke bi
e t'i laban tɔgɔ dɔn sini e ye waritigi ye e ye fanta ye e t'i laban tɔgɔ dɔn e tɛ sini dɔn e fanta b'e la se bɛ ne na bi e nana ne fɛ ko ne k'e dɛmɛ ne nana setigi ka yɛrɛ e la e b'a dɔn ne dugu bɛ jɛ wɔɔrɔ ma n'ala bɛ ne ka nafolo tuguya n'a b'a ban pewu wa n'a bɛna se di e ma o de y'a to ne ye film de da la ko jɔn bɛ sini dɔn mɔgɔ si tɛ sini dɔn ala kɔ o kɔrɔ kuma na an ka ɲuman kɛ ya o ye jɔn bɛ sini dɔn ye bon film dɔ in o kɛra ko Bɔbɔkɛ ka muso ko bon o ye comédie ye ya Bɔbɔkɛ ka muso ko voilà o humour quoi n y'o kuma de fɔ ne bɛ n ka idée bɛɛ de sɔrɔ mɔgɔ de fɛ quoi ni nin bɛ baro la tan voilà justement o question bɛ nalen an ye faamuyali sɔrɔ i ka jaabi tɛmɛnen na ni ma kuma min na an ma nɔgɔn dɛ ok Ayuba b'a ka inspiration sɔrɔ cogo di ok d'où vient tes idées se k'o walawala an ye dɔɔni ok o diyara n ye ne ka inspiration bɛ sɔrɔ terikunda inspiration bɛ sɔrɔ gɛrɛkunda inspiration bɛ sɔrɔ hali kuma la ne bɛ moto jɔ ka don sotarama kɔnɔ n tɛ ka taa yɔrɔ la dɛ ne bɛ moto jɔ ka n tagama ta sotarama ta ka bɔ ɲamakɔrɔ ta Falajɛ ne taara sotarama ta n'o ye n jigin Munumana n bɛ tila ka turu cɛ tuguni ka sotarama ta ko n bɛ ka taa Kalaban n bɛ jigin Ɲamakɔrɔ o temps kɔnɔ ne bɛ inspiration sɔrɔ sotarama kɔnɔ de i b'a sɔrɔ i n'a ɲɔgɔnna caman bɛ sotarama kɔnɔ gɛlɛya sugu dɔ b'u kan yanni sugu dɔ u bɛ baro dɔ kɛ i y'a faamu i b'a sɔrɔ parantikɛ bɛ cun cogo dɔ la e ɲɔgɔnna bɛ cun ta e mago bɛ dɛrɛmɛ 10 na dɛrɛmɛ 10 ma sɔrɔ parantikɛ bolo e ni parantikɛ bilala ɲɔgɔn na donc tout court e ka inspiration bɛ sɔrɔ l'effet de la société voilà i y'a fɔ a bɛ sɔrɔ o la a bɛ sɔrɔ terikunda n taara n terimuso fɛ yen foyer la ne bɛ taa n terimuso camanba de furulen don ne bɛ t'u fɛ yen ne bɛ taa sɔrɔ ani barakaden cɛ bɛ cogo min na ne bɛ taa sɔrɔ kuma na ne bɛ taa tile journée bɛɛ kɛ baro la a fɛ yen i y'a fɔ o tɛ Ayuba ka inspiration bɛ na la société parentale amicale d'accord a bɛ na o cogo la de faamuna mun de bɛ Yuba bolo k'a fɔ jeunes ɲɛna jeunes minnu bɛ fɛ ka don Yuba ka nin baara ɲɔgɔnna la genre ladilikan jumɛn b'i bolo ka d'u ma ok ne b'a fɔ n baarakɛɲɔgɔn ɲɛna ani n teriw ɲɛna ani n kɔrɔkɛw ɲɛna ani mun bɛ génération kelen na n bɛ n fɔ u bɛɛ lajɛlen ɲɛna baara lankolon tɛ yen dɛ mɔgɔ lankolon de bɛ yen mɔgɔ lankolon de b'a yɛrɛ kɛ k'a yɛrɛ ka baara kɛ baara lankolon ye i bɛ buguri ta ka buguri labaara ka taa feere e ye barika de don a la a b'i nafa mais e ye buguri kɛ tan ko buguri tɛ foyi k'a kɛ tan k'a fili tan fiɲɛ bɛ taa ne de o ye lankolonya de mɔgɔninfin kan ka da yɛrɛ la de karisa nin baara ne bɛ nin baara fɛ karisa nin baara fo ne ka se ka fɛn sɔrɔ nin baara la de i kan k'o bila i kunkolo la de sabula ne ye baaraw ta k'a lajɛ i bɛ an ɲɔgɔnna jeunes caman ye diplôme b'u bolo u b'a fɔ fo olu ka nin baara sina sɔrɔ de olu ka nin fɛn sina sɔrɔ e ka kɛ comptabilité o diplôme bɛ e bolo k'e fo ka k'o ye a ma nɔgɔn dɛ i m'o sɔrɔ yɔrɔ la a ma nɔgɔn dɛ voilà n'i ye an grand frère ta k'a lajɛ Masa Sumi ta k'a lajɛ Masa Sumi ni Masa Sumi y'a ka diplôme bɔ ka yɛlɛ la non i bɛ kunkolo minɛ o mais ale tun t'a dɔn k'a ka laɲini tun ye dɔnkilida in ye mais bi na dɔnkilida y'a kɛ sugu jumɛn on profite de notre plateau big up à toi Masa Sumi voilà a ye fɛnba de sɔrɔ dɔnkili la mais est-ce que a ka baara y'a d'a ma a ka baara ma d'a ma ne bɛ mun fɔ an barikɛɲɔgɔn ɲɛna dɔrɔn n teriw ɲɛna o ko n'u tigɛ courage ten u kana kɛ tantɔ u ka wuli k'a ɲɛɲini ka baara kɛ bi bi la n'i y'a tigɛ diplôme i tɛ baara sɔrɔ Mali la i t'a sɔrɔ nafa bɛ nin kuma in yɔrɔ voilà i t'a sɔrɔ n'an bɛɛ bila ko gouvernement yɛrɛ hakilina ka ca o minnu bɛ gouvernement kɔnɔ o hakilina ka ca kojugu an ka président fana hakilina ka ca n'i y'an bɛ jamana jɔ président jɔ jamana jɔ ayisa e mana biriki kelen bɔ ne mana biriki kelen bɔ kamanamani mana biriki kelen bɔ technicien mana biriki kelen bɔ biriki mana fara ɲɔgɔn kan a tɛ jamana jɔ mais ne ye tigɛ courage ko fɔ non k'e mago bɛ muru la e mago bɛ nin na tan e mago bɛ nin na tan e mago bɛ bɔgɔ la
e mɔgɔ bɛ nata ko kana dɛmɛ fo i ka biriki da o tɛ se ka kɛ dɛ i bɛ taa ɲini ka na biriki de dɔn n'i y'o kɛ i ka laɲini bɛ sabati ne bɛ n fɔ n teriw ɲɛna ani n kanubaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna a kana dogo la dɛ kuma ma nɔgɔ parce que kuma ye to den de n'i ye kelen ta kelen bɛ bɔ a kɔrɔ n b'a f'u ɲɛna u kana minɛn ta ma parce que n bɛ ka fɛn fitinin min fɔ u k'a lajɛ an kana ta gouvernement Mali ko kɔnɔ fɛn fɛn an si tɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye hali i bɛ sɔn Ala ma an ta ka kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye i bɛ sɔn Ala ye da k'i ya laɲini dɔ la dɔw tulo bɛ ne na olu tulo bɛ ne na fɛn min na dɛ u ka wuli k'o fɛn kɛ ba ye u b'a fɔ o la k'u bɛ ka mɛn u yɛrɛ kan ne b'o f'u ɲɛna. D'accord, va. Afamna. Merci bien. An balima Mali Kunnafoni TV lajɛbagaw an b'a fɔ aw ɲɛna mɔgɔ b'an kun b'an bolo bi Ayuba Ɲamele k'a merci a nana an ka wele jaabi a diyara n ye wa faamuyali sɔrɔla a ka jaabi bɛɛ la n tɛ sɛgɛn tɛ ɲina an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna restez connectés a y'a connecté an ka chaîne YouTube la aw ka to k'an ka vidéo liker aw k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ